Limana an bɛ aw fo ni ka kuma dɔw ka don o don timinadiya kosɔn Lidi Media sanfɛ walasa ka aw kunnafoni an ko aw ma ko aw dan se an ka jabaraniso sanfɛ bi kunnafoni kumabaw la Jala ye Masina dugu dɔ ye yen lakanabaliya barika ka bon yen nɔ kosɛbɛ dugulamɔgɔw ka nisɔngoya jira k'a ɲini ko jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ don u ma Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ maliden minnu bɛ taa ni ka segin kɛ lakana sabatibaw b'u sɛgɛn kosɛbɛ musakaw bɛ minɛw la degun caman bɛ lase u ma an bɛna seereya dɔ sɔrɔ ni kunnafoniw kɔnɔ a baara taabolo kan o kɔfɛ min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ni seko tɔgɔla don o fana ɲɛnamayara an ka jamana marabagaw fɛ laseli dɔ fana bɛna sɔrɔ o baara taabolo kan ni kunnafoniw kɔnɔ Limanaw an bɛ aw fo ni ka koɲuman dɔw ka don o don timinadiya kosɔn an lajɛli kosɔn walasa ka aw kunnafoni ko kura ye Jala ye Masina dugu dɔ ye Mali jamana camancɛ la i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya barika ka bon yen nɔ ni waati ninnu na kosɛbɛ sigidaramɔgɔw ka nisɔngoya jira a ko la ani ka ɲini ko dɛmɛ ka don u ma an ka nin seereya lamɛn ale min ye a kanu ka tɔgɔ to gundo la dugu in bɛ Pangasi mara la Jalasogo min bɛ ni a sakimanba kɛra yen wagati tɛmɛlen na dugu in ni Jalasogo tɛ tɛmɛ 5 km kan Jalasogo n'i y'a mɛn ko Jalasago dugu in tɔgɔ de Jala dugu in de Jala sigi Jalasago sigi k'a fɔ ko Jala de sago bɛ nin dugu in na o de kɛra dugu in tɔgɔ ye ko Jalasago mais Jala dafin dugu de don olu u tun bɛ dosoya la fɔlɔ mais dosoya nana kɛ binkani ni fɛnw ye u y'u retire ka bɔ dosoya la ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma ɲɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka sigida lakana mais ka taa bin mɔgɔ wɛrɛw kan parce que olu n'an tɛ taabolo kelen na an tɛ siya kelen ye bon olu ma se k'o faamuya olu bɔra dosoya la minnu tora dosoya la o kɛra parce que dugu ni kadɔdugu de ka surun dafin ka communauté yɛrɛ de y'a ɲini fɔlɔ dafin fɛn o fɛn bɛ ni kɛlɛ in na k'i bɛ dosoya kɛ bɛɛ ka bɔ a la c'est ko laban ta tɛ dugu in fɛnɛ y'a dugutigi ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan ka ci f'u ɲɛna bɛɛ k'i yɛrɛ sama ka bɔ dosoya kɔnɔ ala y'a kɛ bɔlen dosoya la a ma bɛn an balima doso ninnu ma a ma bɛn o ma to finalement u nana gɛnɛfɛn ta ka sigi dugu kan ni duguden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'i ye ko dɔ kɛ ou bien ka fɔ ko i kɛcogoya m'o diya u b'i faga sunkalo tɛmɛlen dara sunkalo min kan Jala dugutigi u y'a faga a nana réunion na banga fɛngɛ na dugu tɔgɔ de Segu u ye dugutigi wele réunion na Segu a nana ye a segimatɔ la u y'a faga Bangasi dugu kɔnɔ ko parce que k'a nana réunion min na k'a fɔra k'a ni jadisiw de taara réunion na parce que k'u banna dosoya ma ko n'i y'a ye u tɛ dosoya kɔnɔna ko c'est que ko o ni fulaw de don bon anw y'a jateminɛ k'a fɔ non fula bɛɛ tɛ jadisi kelen anw tɛ jadisi ye anw mɔgɔ tɛ jadisiya la nin kalo in yɛrɛ le 9 n'o bɛnna Jalasogo ma u taara don Jalasogo kɔnɔ yanni u ka don sugu kɔnɔ u ye mugu ci sugu donda la jama girinnen u donna sugu kɔnɔ u ye dɔw ka butigiw dakari u ka wariw ta dosow u ye dɔw ka motow ta u ye moto dɔw yɛrɛ ta sugu kɔnɔna na lavage dɔ bɛ yen u ye moto dɔw ta o la dɔw ka motow jɔlen b'u ka du kɔnɔna na u taara dɔw ka moto ta u ka du kɔnɔ moto min taara bɛnna moto 12 ma fulakɛ dɔ nana saga feere la sugu kɔnɔ u ye mugu ci o la k'o faga a n'a den o yɛrɛ de taara kɛ problème ye sisan mugu cilen o la o somɔgɔw de y'a fila minnu bɛ kungo kɔnɔ olu y'a ɲini k'a fɔ ko Jalakaw de ye doso wele ka na bila olu ka mɔgɔw la sugu kɔnɔ k'u faga donc ni a ma ɲɛ ni Jalakaw y'o kɛ olu fɛnɛ tɛ Jala dugu to yen Jalakaw k'olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu ka dugutigi fagara dosow fɛnɛ cogo la a ma foyi kɛ ko fese mun na a fɔra ko olu ka bɔ dosoya la u tɛ dosoya kɛ u ka dugutigi fagara o cogo la a don kile ma doso ɲɛmɔgɔ min tun bɛ ko ɲɛma a tɔgɔ de ko mani ale de tun bɛ ko ɲɛma don min na n'u taara Jalasogo kɔnɔ ka taa bi mɔgɔw kan a tila ka video kɛ n'o motow ye ka yira k'a fɔ k'u ye jadisiw faga ko k'olu ka motow ta yala mɔgɔ bɛ se ka jadisi faga ka moto 12 bɛɛ sɔrɔ hali marifa kelen t'o sɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo di yala jadisiw ɲini yɔrɔ ye sugu kɔnɔna ye wa o t'u yɔrɔ dɔn kungo kɔnɔ wa bon sisan u taara ka taa baga fila minnu ma k'olu faga olu somɔgɔw fana wulila k'o jɔ ko ninnu ka mɔgɔw de ye doso wele kana bila u ka mɔgɔw la jɔnni bɛ nin ko ɲɛdɔn sisan est-ce que ni fulaw ma faamuya sa olu fana tɛna bi dugu in kan tuguni olu t'a dɔn u bɛna min kɛ u bɛ min ɲini Jala dugu ka denw yɛrɛ de ka kuma de don k'a fɔ u bɛ mun ɲini jamana sariya ka ta u tɛ fɛ ka dosow y'u ka yɔrɔ la u bɛ fɛ ka maa min ye o dan ka kɛ Mali faamaw ye o kɔfɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la taamadenw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ minnu bɛ taa ni ka segin kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ duguma sira fɛ
i b'a ye k'a fɔ ko wariw bɛ minɛ u la lakana sabatibaw fɛ ani gɛlɛya caman wɛrɛw bɛ lase u ma minnu yɛrɛ bɛ dugutaga nege bɔ a dɔw la. An ka ye ɲɔgɔn fɛ ni ka Mamadu Konare ale ka seereya lamɛn nin ko ninnu kan. Mali ni Côte d'Ivoire frontière la a bɛ waati jan bɔ depuis ne yɛrɛ ye sira in tali daminɛ ne b'a ye Kajana poste la Kajana frontière la ani Zegwa frontière la, c'est-à-dire ni car nana ni car bɛ ka bɔ Mali la o car bɛ ka don Mali la o, c'est-à-dire n'aw nana polisikɛ dɔ de bɛ taa jɔ u bɛ car portière kelen datugu, portière kelen na mɔgɔw de bɛ bɔ n'u ka carte d'identité donc u bɛ carte d'identité bɛɛ minɛ ka taa n'a ye poste kɔnɔ, n'u ye carte d'identité bɛɛ minɛ ka taa n'a ye poste kɔnɔ u bɛ appel kɛ i ka carte d'identité date ka ɲi basi foyi t'a la, a ka ɲi a date ka ɲi foyi donc u bɛ ka carte d'identité minɛ ka taa n'a ye poste kɔnɔ ka appel kɛ, n'u y'i wele n'i nana u b'a fɔ k'i ka 200 sara u b'i ka carte d'i ma hali n'o y'a sɔrɔ a date ka ɲi i ye maliyɛn de ye Mali polisiw de bɛ nin kɛ maliyɛn denw yɛrɛ la i ka carte d'identité ka ɲi carte biométrique b'i bolo carte nina b'i bolo ou bien carte d'identité b'i bolo c'est pareil i y'a ye u b'o de kɛ et puis en plus de ça fɛnɛ u bɛ carte de vaccination fɛnɛ ɲininkali fɛnɛ kɛ mɔgɔ la k'a sɔrɔ agent de santé tɛ yen quoi i y'a ye sinon polisi yɛrɛ en temps normal polisi ka ɲi ka carte de vaccination ɲininkali kɛ mɔgɔ la bon ni carte de vaccination tɛ mɔgɔ mun fɛnɛ bolo u b'a fɔ k'i ka 200 sara i y'a ye u tɛ duman f'i ɲɛna tɛ ɲuman f'i ɲɛna et puis u b'a essayer ka mɔgɔw la ka mɔgɔw minɛ n'a fɔ baganw bɛ minɛ cogo min na i b'a fɔ k'an tɛ jamana kɔnɔ kelendenw ye quoi wallahi bon c'est ce que ne tun b'a fɛ k'o de fɔ u ka kuma la ɲɛmɔgɔw ka kuma la quoi wari caya tɛ mais a kɛcogo de ko don n'a fɔra i ka carte d'identité b'i bolo i ka pièce bɛɛ dafalen don i ka tila ka 200 sara an ka agents ye wa sarakun yɛrɛ t'a la u t'a sarakun f'i ɲɛna n'i y'u ɲininka u bɛ kumakan jugu sɛri kan dɔw yɛrɛ b'i menacer ko ils vont t'enfermer ici ko min datugu yan ko yan ye kungo kɔnɔna de ici on est à la frontière n'i ye kuma caya an bɛ mélodie du la à ma présence wallahi en venant tout près Seliba Ɲɛkɔrɔla na je suis actuellement en Côte d'Ivoire Seliba Ɲɛkɔrɔla na n natɔ la il y a un petit je sais pas c'est un Ivoirien il était dans un autre car mais car wɛrɛ de kɔnɔ a ka téléphone tun b'a bolo il faisait un appel tu vois donc polisikɛ nana dɔrɔn ka na a ka téléphone minɛ a la k'u bɛ ka olu filmer quoi donc dès que i bɛ jigin frontière in na dɔrɔn hali i ka téléphone minɛnen b'i tɛgɛ kɔnɔ on te demande de mettre ton téléphone dans la poche k'i ka téléphone bila poche kɔnɔ pourquoi hali n'i ye téléphone sonné la n'i ko k'i b'a décrocher polisikɛ b'a fɔ non k'i ka téléphone bila poche kɔnɔ ko i ka n'olu filmer parce que u b'a dɔn u bɛ mun na baara ɲuman tɛ i y'a ye donc u bɛ mɔgɔw bousculer u ye méloti don cɛnin tɛgɛ la k'a ladon u ka poste de police kɔnɔ ko parce que simplement il avait un téléphone à main ko petinin bɛ k'olu filmer maliyɛn de tun don bon a ko ma nɔgɔn a bɛ mɔgɔw la dimi nin bɛɛ bɛ na ni kɔnɔnafili de ye jamana kɔnɔ quoi i y'a ye vraiment u ka faamaw ka lajɛ u ka solution ɲini a la u ka solution ɲini a la parce que Bamakɔ tɛ Mali dan ye mɔgɔ sɛgɛnnen don Mali bɔda ninnu na Mali bɔda ninnu presque ma Mali bɔda wɛrɛ kɛ dɛ mais Côte d'Ivoire kɔni les deux frontières là et Kajana et puis Zegwa c'est pareil a bɛɛ ye kelen. Bank of Africa baarakɛlaw ka lafasatɔn kurakurayara Dawuda So ale ye jɔyɔrɔ di Cheikh Jara ma i b'a ye k'a fɔ ko san 10 kɔfɛ Dawuda So ale kɔni taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la n'o ye retraite ye o kɔfɛ Cheikh Jara baarakɛlaw ye danaya da ale kan baarakɛla kɛmɛ jatila 73 ye danaya da ma kofɔlen kan k'a fɔ ko a ka bila u ka baara lafasatɔ ɲɛfɛ ni ka u lafasa Cheikh Jara ale kɛlen ka baara ta a ye min yɛrɛ fɔ a ko kan an k'o lajɛ ni ja ninnu fɛ. Bi lajɛ komi an ka bureau tun bɛ sen na an ka mandat banna bureau kura sigira bon bi lajɛ tun ye ka passation kɛ ni bureau kura cɛ lajɛ kun y'o de bon komi denmisɛnninw don welewelekan bɛ ka ala k'u kisi k'u tanga ka baara nɔgɔya u bolo baara mun don a ma nɔgɔ syndicat baara ma nɔgɔ bon n'i ye fɛn fɛn kɛ a tɛ dɔn i ye quoi ala de b'a dɔn i bɛ baara mun kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya la quoi bon n kɔni bɛ mun ɲini ala fɛ a ka baara nɔgɔya u bolo u ka se ka u ni baarakɛɲɔgɔn ka bɛn ka baarakɛyɔrɔ yiriwa u ka ɲinita ka k'u bolo sɔrɔ fɛn ye u ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na ala k'o latigɛ u ye quoi ala ka u ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ kan bɛn. Nisɔndiyaba de b'anw na sabula anw ni an ka personnel an jɛra ka vote de kɛ o vote kɔfɛ personnel y'a ka danaya da anw kan an b'a dɔn k'a fɔ ko koba de don nka ni ala sɔnna a ma ani personnel ka dɛmɛ an bɛna se ka défi ninnu relever n'ala sɔnna a ma an ka baara ye personnel ka hakɛw lafasali de fan o fan fɛ waati o waati n'ala sɔnna a ma o de y'an ka baara fanba ye bon an ka hakɛw minnu ma atteint o ye a ka can o ye baara wɛrɛ n'a kɛcogoya ye
fɛn dɔw bɛ yen i n'a fɔ an ka assurance maladie bɛ cogo min i n'a fɔ an ka fonds social gestion olu ye personnel ka hakɛw de ye minnu an y'a dɔn k'a fɔ ko kuma dɔw la u naragila n'Ala sɔnn'a ma an bɛna an ni personnel k'u lakilen an ka baaraw don n'a nataw i n'a fɔ n tun y'a fɔ ye cogo min yanni an ka sigi an ye programme dɔ de bila o programme nin n'Ala sɔnn'a ma o de bɛna kɛ an ka baara kɛtɔ ye i y'a ye kumakan laban ye foli le ka foli lase personnel bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka welewelemada kɛ personnel bɛɛ ye yalasa an bɛɛ lajɛlen ka kɛ i n'a fɔ an bɛɛ ka kɛ kelen an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin farikolo ɲɛnajɛ ni segu dɔnko tɔgɔla dɔgɔkun ɲɛnamayara an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a ko senfɛ fɛn caman kɛra ɲɔgɔndanw ani denmisɛnnin caman y'a ka seko ani dɔnko dɔnniya yira jama la Bubakari Sango ale ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka minisiriso mama falima dɔ ye an k'ale ka sira lajɛ nin jaw la ani SNJ ɲɛmɔgɔba min bɛ tali kɛ Sheikh Konate ale ye min fɔ a ko kan an k'o jaw lajɛ an k'o lajɛ ni jaw fɛ. Wula in na an ye ɲɔgɔn dalajɛ yan nɔ Institut National de la Jeunesse et du Sport INJS u ka dɔgɔkun ɲɛnajɛ ka na yira jama la u ye kalan minnu kɛ école tan ni sisan cɛ u ye faamuyali minnu sɔrɔ a la u b'a fɛ ka na yira jama la u ye faamuyali minnu sɔrɔ ka n'olu yira jama la anw sigilen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ta sira de kan n'o sport ye ka a degeden karamɔgɔw k'u former n'o ye professeur de PS ye minnu bɛ éducation physique kɛ ekɔlidenw kun minnu bɛ entraîneur fana bɛ bɔ yan nɔ de min fana ye administrateur ye fédération baarakɛlaw ni ministère baarakɛlaw bɛɛ bɛ bɔ nin ekɔli de la min fana ye jeunesse fana ta sira ye jeunesse animateur encadreur de jeunesse animateur de jeunesse instructeur hali aw communicateur journaliste caman bɛ bɔ ekɔli de la yan donc nin semaine in kɔnɔ u bɛna yira jama la u ye fɛn minnu faamuya kalan ninnu kɔnɔla la olu ka sini baara bɛ na kɛ min ye ka yira jama la déjà yala n'u y'a fɔ mɔgɔ la n'u ma fɔ semaine sigilen b'o de kan donc tile 4 ɲɛnajɛ de don farikolo ɲɛnajɛ bɛ k'a kɔnɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na journaliste ladegew bɛ k'a kɔnɔ baro wɛrɛw bɛ k'a kɔnɔ ka ma hakili carinenw wele ka na ɲɔgɔn hakili falen ka taa fɛn na ɲinan ta yɛrɛ an ye mun choisi o ye fasojɔ INJS jɔyɔrɔ ye mun ye fasojɔ kɔnɔna la parce que bɛɛ ko bi ko refondation faso an ka fasoba ka sigi a kɔrɔ tɛ ko faso tun tɛ yen a bɛ yen mais cogo jumɛn na an bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan ka tagabolo kura wɛrɛw fila sen kan pour que cogo min na denmisɛnninya bɛ se ka sinsin cogo min na parce que denmisɛnninya tɛ ko wɛrɛ ye an bɛ tile k'o fɔ mɔgɔbaw yɛrɛ b'a fɔ o denmisɛnninya tɛ ko wɛrɛ ye mais denmisɛnninya kɔrɔ ye i farikolo jolen don hakili jolen don i bɛ se k'i ka jamana nafa ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye bari ala ye kɛ denmisɛnnin a ye fanga d'i ma donc anw b'a fɛ k'o de yira denmisɛnninw b'a fɛ k'o de yira mɔgɔw la parce que n'an ma fili an ma ɲina comité olympique ɲɛmɔgɔ y'a fɔ a ko jamana kuntigi fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ y'a fɔ o yɛrɛ ye denmisɛnninya a k'ale jigi bɛ denmisɛnninw de kan pour que ka jamana in jɔ ayiwa institut dun ko k'ale fana denmisɛnninw jɔlenw b'ale bolo olu fana bɛ se ka dɛmɛ jamanajɔ la donc a kun y'o de ye pour que aw b'a ye a daminɛna wula in na tile 4 in kɔnɔ sɔgɔma ni wula hali sufɛla dɔw b'a la an bɛ na dɔnko ani seko yira mɔgɔw la min ye farikolo ɲɛnajɛ ta sira ye min ye journaliste ladegi sira ye min ye théâtre ye min ye animation wɛrɛw ye ka yira mɔgɔw la faamuyali minnu b'a kɔnɔ a sigilen b'o de kan aw ɲɛ b'a la mɛtiriw bɛɛ bɛ yan i y'a mɛn an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo ministère fila ka Sango fo ale min nana ministre Fɔnba tɔgɔ la ministre de la jeunesse et des sports chef de l'instruction civique de la constitution civile ka yira n'a ka fɔ ko an de kelen ye an bɛ sigilen de kama an b'olu de ka baara la ka ministre de l'enseignement supérieur fo ka ministère fɛn fɛn n'u b'an dɛmɛ nin baara in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ an b'olu de ka baara la su ni tile aba an bilala min na an b'a fɛ k'o de kɛ ka yira jama la yala ni faamuya sɔrɔ k'aw yɛrɛ fo aw minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la aw minnu b'an kumakan na se k'an ja lase yɔrɔ wɛrɛw la k'an ka dɔ ta ni foko yira mɔgɔw la an b'aw yɛrɛ fo ka barika da aw ye ala aw ni ce min m'aw natɔ sɔrɔ kana aw tatɔ sɔrɔ aw bɛɛ ni ce aw ni baara la. Ne ye fɛn mun ye yan bi a ye ne sewa kosɛbɛ a ye nisɔndiya kosɛbɛ ministre Abdulkasim Ibrahim Fɔnba tɔgɔ la jamana in sport ko kalifalen b'ale mun na
ne nana INGC la ne y'a ye k'a fɔ INGC cɛw ni musow ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen bɛ en communion, c'est-à-dire bɛn ani kelenya de bi yan ne y'a jateminɛ k'a fɔ discipline sportive caman de bɛ pratiquer yan yɔrɔ la basket bi yan ballontan bi yan volley bi yan hand bi yan discipline caman de bɛ pratiquer yan yɔrɔ la donc ça c'est quelque chose vraiment mun ye ne diya kosɛbɛ et c'est quelque chose qui m'a fait vraiment chaud au cœur o diyala n ye kosɛbɛ ne bɛ fɛn min fɔ ministre tɔgɔ la ka ɲɛsin INGS mɔgɔw ma c'est que u k'u jija u k'u cɛsiri u ka kalan kɛ parce que INGS bɛ ministère de l'enseignement supérieur ka bolo kan mais ni ekɔlidenw bɔla yan dɔrɔn ekɔlidenw concours kɔfɛ u bɛ na anw de ka bolo kan ministère de l'enseignement supérieur b'u former mais ils sont reversés au ministère de la jeunesse et des sports pour emploi donc ministre ko a bɛ fɛ ka cadre compétent ani cadre ɲumanw de sɔrɔ discipline sportive bɛɛ lajɛlen na parce que an ka Mali sport an mago bɛ mɔgɔw de la minnu ye kalan ɲuman sɔrɔ pour que u ka se ka discipline k'u développer pour que u ka se ka kɛ performance ye au niveau de l'international an y'a jateminɛ k'a fɔ n'i taara jamana wɛrɛ la business caman de bɛ autour du sport mɔgɔ mana hakili mana kɛ fɛn fɛn min na wari sɔrɔ sira la i ka économie renforcer ka bɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ na sport de kɔfɛ sport bɛ se ka wari caman de ladon jamana kɔfɛ business caman de bɛ se ka greffer sport la pour que ka se ka wari sɔrɔ ka don jamana kɔnɔna na sport bɛ se ka kɛ facteur ye ka bɛn ani kelenya sinsin Mali jeunes bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc ni ne nana o kɛnɛ kan ministre tɔgɔ la ne bɛ yan ekɔlidenw fo ka lakɔlikaramɔgɔw fo ka encadrement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka yan directeur général fo ka ministère de l'enseignement supérieur mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo yan yɔrɔ fana na je me permets de dire que vraiment coordination moins bɛ Mali ministre bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ parce que département kelen ministère fila ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen ka ko la o bɛ bɛn ni kelenya de sinsin Mali yɛrɛ gouvernement ka niveau la donc ne bɛ se ka o de ye ne ka folikan ye ka ekɔlidenw encourager u ka kalan kɛ o semaine culturelle mun fana initié nin ye nin o ye hakilina ɲuman ye ça permet mɔgɔw ka compétition kɛ dans l'avenir école yɛrɛ o bɛ se ka talent dɔw détecter yan yɔrɔ la minnu bɛ se ka jouer ala ka Mali équipe nationale la ballontanw fɛ basketu fɛ discipline wɛrɛw fɛ donc nin tournant ninnu ni semaine ninnu organiseli c'est quelque chose de très bien voilà merci beaucoup. Limanaw an bɛ aw fo ni de bɛ dansigi bi dɔgɔkun kibaru la kumaso kɔnɔ André Traoré Daniel Kojugu ani Emmanuel Jara ni fo ta se Burama Traoré ma olu b'an dɛmɛ baaraw la kosɛbɛ jɛka baara don an b'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.